duguba i k'a dɔn a tɛ kɛ batɛmɛsira ye bilen wajibati minisiri min n'ale bɛ donibaw ni mobiliw kunna wajibati ani taamasira kunna a ye communiqué kɛ o de ye ministre de transport des infrastructures a y'a jira k'a fɔ wajibati i k'a dɔn Bamakɔ yɛrɛ de bɛna kɛ i k'a dɔn i n'a fɔ bajanbila jugu ye sabula mɔɔw bɛ t'u ka mobili jɔ san joli joli mɔɔw bɛ t'u ka wotorow fili wajibati i k'a dɔn ayiwa goudron camancɛ walima sira daw la a yɛrɛ kɛn bɛ sababu ye min ye taama ye k'a gɛlɛya sirani minnu bɛ yen mototigi ni senama ni mobilitigi an bɛɛ bɛ taa kari ɲɔgɔn na o la wajibati dɔ tan b'i ka fɛn jɔ bolimafɛn jɔ i k'a dɔn min yɛrɛ tɛ bolila walima min yɛrɛ tɛ ko la wajibati k'a dɔn a dabila la sɛbɛnnikɛla ko tile 3 o dira mɔɔw ma Bamakɔ n'a lamini i ka mobili kɔrɔ jɔlen bɛ o walima i t'an bɛ mobili jɔ siraba kan o wajibati k'a dɔn a kɛmɛ ka tɛmɛsennamaw dimi walima k'u degun n'i ma bɔ yen bolo wɛrɛ b'a ta ka bɔ sira kan sɛbɛnnikɛla ko tiɲɛ don nin ɲɔgɔn na ko caman de la k'a fɔ jamana kɔnɔ ka deli ka kɛ nka faamaw yɛrɛ de kuma dɔ la u bi saliya sabula n'u ye min daminɛ wajibati u bi laban ni k'a dasira la walima dɔw bi wuli manganji ni fɛn na wajibati k'a dɔn ayiwa n'a fɔra minnu d'an bɛ baarakɛyɔrɔw sigi sira camancɛ la walima mobili dilannaw ka taa se u n'a ɲɔgɔnnaw ma ni k'i bi magow la a ye mɔɔw to yen sa u k'u dahirimɛ ɲini garijɛgɛ ɲini kojugu ye i t'a bi dɔ garijɛgɛ da a ko n'o tɛ wajibati k'a dɔn duguba bɛɛ b'a dɔn fa dɔw kɔni bɛ yen i k'a dɔn yen tɛ maa dagayɔrɔ ye yen tɛ mobiliw jɔyɔrɔ ye yen tɛ minɛnw jɔyɔrɔ ye i k'a dɔn minisiri ɲinɛna min kɔ n b'o fɔ a ye wajibati k'a dɔn Bamakɔ a tɛ bali ka ye min ye misikulu dalen goudron kan walahi i da sen bɛ jiri ma carré kɔnɔ i bɛ misiw dadalen mais ne m'a dɔn ni misi ninnu bɛ min ɲini duguba kɔnɔ yan wa i bɛ nafolotigi minnu dɔn ani faama minnu dɔn olu de ka misiw dɔn fo dɔ ka maga la misiw dalen don sira kan i bɛ obligé ka olu inviter pour que ka tɛmɛ fali saga olu de bɛ yaala la Bamakɔ quartier kɔnɔ mais o bɛ kɛ cogo di o bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan sigi